donc ni jonna fana ko do be ambe tembe hukala do fana jumala ubena jonna ne iba soro wakati kere yoro kere lende be sigi yoro kere lende ba le fana bolo jumala o ya ka sigi yoro farda salludo juma salludo mogo do misiri kono sigi yoro do bo kere ya fo abe do ko ya nye karasa ka sigi yoro de o fana ka bo misirula hadisan nana abdurrahmani ابن الشبلي قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نقرة القراب وافتراس السبع وأن يوتن الرجل المكانا في المسجد كما يوتن البعير وقد حسنه الباني بسواهده في سلسلة صحيحة حديثنا أنا أبو عبد الرحمن بن الشبلي أكوتشي دنيا باليلك hada madin kana salli sogi komi kono komi qurab ganga abe nyo abe fenkise sogi togomi mana kanika uruku teleya kanika sujudu teleya waftirasi asabi hada madin fana ni be sujudu ke minye ewa itege kalawe kanu da duguma komi ni wara be da ube ni wulu be da ba ke togomi sidanya balili ko fana ma شاهدوا أنك الله ينير الجمعة وأن يوتن رجل المكان في المسجد كما يوتن البعير هذا مدين كان الشيء يرو كلام من يري مسيري كنو كم نيامي ببيري يرو كلام من آيات شو كم ببيري كم نيامي فانا كبيري يرو لا نيبي سرو نيامي دوبي نيامي ببيري يرو كلام نبنا نانا وتارا بورا كونو نلا وبنا سيرو متنو أكبيري يرو كره نبابولا بيتا بيري mogo kana yoro mina misire la uchogola kana sigi yoro mina misire la uchogola akede don dola ibe yanfe don dola ibe sigi yoro wala don dola ibe sigi yoro re me yoro kere kana soro e bolo misire kono ko wakati be karsa be sigi yambe tire nyambalama don te banko balili hikma jumambala uko famin jalika anna al ibadata fi haja anna al ibadati fi haja al makan tasiru tab'a وعادة له فيفقد اللجة العبادة وحلاوتها كوني مغني سيغي يورو كلي مني نيرا يري سيغي يورو كلي نيو منا يري مسيري كونو وقت بي ابي سالو دي كونو كو اوبي اكا سالي كي بولو كومي لادنا كو اكا سالي بكي يبولو كومي لادنا كو abe laba ka ke komi ka tabolo ni ka ta chogo ni ka jogo ni ka lada de donc bato be yelema ka ke bolo komi lada na ko sisa donc damu min be bato ina ito soro e duskun kono tuguni ukon ni mbaka hikima dola wa aida fihi shay'un min ar-riya was-suhura ewo ko tuguni ni mugo min jogo yenni ko yere jira do be sika yenni na ani ewa yere meni mogo kun ka kome faqad yusalli fi hada al makan li yuqalu hada makan fulan ko parce que wakati be ebe kan salli ni yorola iye ni yoro mina ika salli yoroe ko mogo ba fo Allah ba mogo ba fo ya nye karasa ka salli yorode ya nye karasa ka sigi yorode o be nani jumay ariya wa suhura nam ariya sumu ate ariya wa suhura o be nani yere jira de ani ti yere la ko do mogo kase ki do ka bange mogo ye abe nani riya uni suhurai o don ke bawo ko munya to chire nye baleli ni kenne na tiyali munum bala adoyo o fanaye abe yere jira ani suhura were kata ima parce que ibe na do sisa fo misiri la be na do karasa kasigi yoro de fuleni ni karasa de be sigi ya wakati be na kasalli iriya uni suhura be saka ye wala uko tuguna ida قد يمنع خيره من صلاة في هذا المكان ni eye sigi yoro kelen mina yere ye misiri kono wakati be be sigi ka salli ibe doye ka salli abeke sababu ibe mogo wero kumantiya o yoroma ibe mogo wero kumantiya o yoro sallima fa yakunu qad jalama khayruhu wa manahu min haqqihi ni yo fanake i tanatonyo iya kumantiya aka hakke dola mogo do be se kana enye me adona ko ka sigi yoro de ni yoro elan ate se ka sigi ate se ka joye ale beta jo yoro were
ka sorale min nana jonna e nyale de ka hakkeri fure ka kumanja ka hakkema donc don ke ba ko nin cinyale mu bala ci de nya hadisa min fo kana sigi yoro kele ni jo yoro kele mina yere ye misiri kono donc misiri la ni na na palasi be yoro mi ube abo nyogon koro wakati dola ni sigira ya kasalli i jora ya kasalli wakati wore ta jo yoro wore kasalli kana yoro kere mina yere ye e wa kele ube nin kele ube nin mbe kele be sunna misiru kono mogo do yo damana tapi de bu ka palasi la mogo do be palasi e wa tapi yere te de me udella ka jo yoro mi ka salli ni nana we mogo soroy ube ewa nya jugu de bo ila nya jugu ni peote ube adobe to ki nyoni yere de do yere be kuma misenu be manka misenu de me ala do yere ba fo ni ne ka jo yoro de koy e yere bado e yere ye ne do ni yoro ina ne be jo yoro ni yoro re wakati be ni ne ka jo yoro de koy ite ta yoro wore ka yambila wa avec kele misiri kono caman ba kele ko misiri kono ka sigi yoro minu yere ka jo yoro minu yere donc wala an kan yere kolosuma na jonna e ka palasu bo nyon koron ni nyetem bi hudoy o hakili jigi doye munye sigi yoro kelen kana minila o famula bo ambe hakili jigi fulana min ke palashimina aw be sokono mogo do be to sokono aw be tapiu bila yoro la ube ebe ka kitabu do bila yoro do la ko e ka palasi do ye ebe ka ewa sokono ebe wule ibe te ka bara la sugu kono ube te ka sanni fere ni ka chungula ibe tapina ti jonna ka bila palasi la ube adone nda ubulali mami ko fela tapina ni duru de fenselembe o yaw ka palasi abaka diya makona kona ni juma wakati alimami na wakati surunyana au bena ka digi mogo ka teme mogo ka teme kana sigi yoro nonuna uminana awye nintebe wa qala shaykh al-islam ibn taymiyah wa jama'ata bil mani min jalika parce que min fulani ne ka palasi mina yere yem misiri kono ni ka tapie ube ika dilando ube ka kitabu doye don ka ba ko nyon so bala mais kuma sa lende fule ka fo uko wa qala shaykh al-islam ibn taymiyah wa jama'ata bil mani shaykh al-islam ibn taymiyah ko ani e wa doni ke baka jama don ulukumana ko mu ko abalileno ulukumana ni balilide bil mani min jalika ulukumana kam go bali wala fa qala shaykh al-islam ibn taymiyah ko laysa li ahadin an yatahajjara min al-masjid sayya la bi sajadati yafrusuha قبل حضوره ولا بسات شغل سلام تيميا ko ate daga mogoshiye ika yuro do mina misiri kono akera ka minanika ewa tapide sawa ube ka minanika dilani ka fensemfe de sawa kono bila misiri kono ka palashimina ko ote daga ye wala khaira jalika anu uluna nyogona kera palashimina fe ngefenga ka palasi fengo fen ko ni bena misiri kono la ka bila inye jonna kana bila palasi la pour ka palasi mina akera fengo fenye akwate daga ye ate daga mo she ko ke shaykhul islam ibn taymiyah aku walaysa li ghayrihi an yusalli alayha bi ghayri ijnihi men ni ay ka tafi fen se yoro dola mo wore ya soroye ate daga atigi ka salli ka dilainka ate daga atigi ka salli ka tapinka ni ma jenai lakini yarfauha me abata kaboy abika tapita kaboy abika dilanta kaboy wa yusalli makanaha fi as-sahih qawli ulama abika tapi boy abika dilambe abe salli yoroina doni ke bago ka kuma fula sahalen abe boy me bodi me fula ninye tembe horebe mogo bete tapi nonu wuli bagay parce que ni eya do ko ni nana karasa ka tapi be ate daga ka sallaka bunu semil ko ate daga ka sallaka mais ni yere ko nimba nin ko mba boy fana be ke fitinay atoy e kata salli yorore akunna be e kan ngania la kaba ni tapi dalen tunte yan tumbe salli ala bo baraji di maninga ngania junuba alela mais e kana korta ka boy ka bo nola na be ke fitinay donc wolele amrun faamaw ube mishiri konya be mogo munum bolo ulu de be nin ko sugu ke ka tapi nunum boy so sila bunte mi ko wolele amuru tumbo ke nin tapi sugu no be mishiri ga salafu telela ubur korta ku boy pew
ako kuma mana ciden ka misiri ayo fo kuma were kono ako dondola ka maliki tom madina abdurrahman ibn mahdi abora iraqi de min al iraqi abora iraqi anana hiju de la bora iraqi kana madina wa farrasa fil masjid aye aka e wata pido fense misiri kono aya ka dilando fense misiri kono pour aka shigaka amara malik ibn anas bi habsihi tajira lahu malik ko to kasula kanyangi maliki ya amina kado kasula kanyangi hatta urjua fi jalika pour akabo ola parce que maliki bolo ciden ka misiri fanani misiru tote kelenya a wakati e kana ciden ka misiri to boy sallala chogomi eni kadda mana dila kana kuybe fense ka sallaka maliki ko ye bidiyade ciden ka misiri kuna ko ye bidiyade o da to tumami abdurrahman ibn mahdi ya ka ya do kasula kanyangi pour akasage ka boko inna maliki ranka bu dambe kata maliki kama jamiala foy mande aw yenni bidiyate misiru fale bidiyala aw ba dambe kata maliki ma ha kitabul bidaya li abi waddah li ibn abi waddah abu kono maliki salli walela dona na madina salli walela be salli wale mais ni sana le ka salli wale ke maliki ko yenni mbwanka misiri salli walela kana bidiya don ka misiri kono ayen nimbo salli wala kana bidia don kam misiri kono kitabul bidia li ibn abi waddah aba kono maliki nunu mo sima bidia ko kam maliku bo wala la nyine munye pala simina munu fele misiri wala alhamdulillah ala yang kishi nunu tan kam misiri kono ala yang kishi ala yang deme utan kam misiri kono hari munu mbwake nanta kalama uko utabila alhamdulillah ala yang tanga oma donc wala palasi minate be misiri kono palasi te mogola misiri kono ni mogo min nana jonna aye yoro min soro aka yoro de do ne ka ke almami ko felaye ko bila mogo damado do ye ka tapi no fe on fense o be misiri do kono ni taray be tapi nani tapi duru de soro almami ko fe anya min fo ni almami ni munum be almami so kono nube ewa wuli nyofe kana sigi ka yoro in komantia mogo tola haramu do silamiya sarla tebbe na ya soro fitina siranyite ni mogo min nana ibu korta ko boyde ka salli me fitina sirane ko fo iba to e beta salli yoro were a junubuna haramu bulu kay aha ha waqti sira subhanaka allahumma rabbana subhanaka اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك